Ni san naani in kɔnɔ malidenw hakilinataw ti kelen ye soldasiw ka baarakɛlaw na ni dɔw yɛrɛ fɛ caman kɛla lakana bunakun kan dɔw yɛrɛ bolo belebele bɛ kɔ halisa o siratigɛ la an ye kuma di maliden dɔw ma an ka jɛ k'u lamɛn. Ne ka faamuyali la danfaraba de b'u ni ɲɔgɔn cɛ parce que i bɛ ka wagati insécurité kun bɛ yen bi o insécurité tɛ yen jamana hali n'a ma k'an ta ye kɔni a 90% kɔni b'an bolo lakana kɔni na bi bi in na an bɛ yɔrɔ min na bi mɔgɔ min bɛ se k'a fɔ k'i bɛ bɔ ka t'i ka ci la région kɔnɔla la a ka dɔgɔn bi bɛɛ bɛ se ka t'i ka yɔrɔ la donc mais bandiw de bɛ sen na bandiw fana b'a ko kɔnɔ mais ani djihadistes fana bu kelen-kelenninw bɛ yen mais n'Ala ka jɛn ye nin bɛɛ bɛna ban ninnu ka fanga kɔnɔ. Tiɲɛ yɛrɛ la ne yɛrɛ kelen kɔni k'a fɔ ko yɛlɛmaba kɛra a la ne tɛ se ka o kuma fɔ parce que ne b'a dɔn yɛlɛmaba ma kɛ ka d'a kan i bɛ k'a ka waati la fɛn caman kun ye ɲɛ sɔrɔ mais nin waati tiɲɛ yɛrɛ la o ka gɛlɛn n'a ko fɛn dɔw fana ye ɲɛ sɔrɔ munna jamanadenw ka hakilisigi kɔni k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la dɔ b'an kunna a ka d'u ye n t'a dɔn sira in de bɛ k'a to ni bɛɛ bɛ k'a fɔ wa walima n t'a dɔn k'a fɔ ko a ka ɲi yɛrɛ yɛrɛ de mais ne kɔni ɲɛ bɛ mun na tiɲɛ yɛrɛ la yɛlɛmaba ma kɛ quoi i bɛ k'a ka waati a kun ka fisa dɔɔni ka tɛmɛ sisan kan sisan a ka gɛlɛn ka tɛmɛ i bɛ k'a ka waati kan. Bon Asimu sigi ni bi cɛ fɛn min kɔni diyara ne yɛrɛ ye o ye corruption kɛlɛli examen bɛ kɛ sisan sujet tɛ ye kuma tɛ ka futi kɛ fonction publique bɔra o don bɛɛ nisɔndiyara corruption ma k'a la corruption min kɛra u y'o annulé u ye kuraw kɛ bon fana n bɛ to ka journal suit n y'a ye fana ko mairie la n'i bɛ t'i ka papier mun dilan janni a ka kɛ wariko ye i b'a bila Orange Money la ou bien Mobi Cash donc o bɛɛ pour que ka corruption kɛlɛ donc vraiment o yɔrɔnin kɔni o diyara ne ye parce que i bɛ taa mairie la kuma dɔ la i b'a sɔrɔ wari tɛ sara fɛn dɔw la mais u bɛ wari minɛ i la surafɛn na mais n'a digitalisera o kɔni tiɲɛ na o diyara ne ye. Yala i bɛ ka faga dɔ o tun bɛ yen o tun tɛ yen ni si tun tɛ yen sujet tun bɛ sɔrɔ nɔgɔya la donc corruption i mana taa corruption bɛ fan bɛɛ mais sisan corruption bɛ ka kɛlɛ. Aw k'u cɛsiri pour que an ka denmisɛnninw ka baara sɔrɔ o de kɔni ka gɛlɛn an ma sisan balo ma nɔgɔ tiɲɛ yɛrɛ la balo ma nɔgɔ mais komi yɛlɛma don quoi yɛlɛma tɛ taa tɔɔrɔ dɔw kɔ an b'a ɲini Ala bolo Ala ka taa n'a ko ye sira ɲuman fɛ o de y'an bɛɛ ka laɲini komi an bɛɛ ye maliyɛn sinon balo yɛlɛmana balo ka gɛlɛn dɔɔni. Ne yɛrɛ bɛ bɔ Massinɛ cercle la donc ba kɔfɛ an ka arrondissement ye Sayi ye bon bi n'i y'anw ka yɔrɔ kɔni ta k'a jateminɛ vraiment lakana ma sabati an fan fɛ donc i b'a ye sɛnɛ yɛrɛ ma se ka kɛ mɔgɔ yɛrɛ fɛ mɔgɔ yɛrɛ minnu ye sɛnɛ kɛ i bɛ taa sɔrɔ dugu bɛ yen n'i y'a ye k'o ye sɛnɛ yɛrɛ kɛ ɲina o caman ye dugu de ye dugu minnu ye c'est pakiti siɲɛni fɛn de groupe rebelle mɔgɔ ninnu ye donc o dugulamɔgɔ ninnu de sela ka dɔɔni kɛ sɛnɛ yɛrɛ la donc kuma kɔni bɛ yen an b'a mɛn Bamakɔ yan ko lakana bɛ yen mais mɔgɔ bɛ yen k'i bɛ Massinɛ cercle yɛrɛ dɔn bi bi in na n'i donna a kɔnɔna na walayi i b'a dɔn ko lakana tɛ yen parce que an kɔni i b'i ka temps bɛɛ kɛ gɛlɛya min filɛ an kan bi Massinɛ cercle kɔnɔ bi gɛlɛya min filɛ an kan bi i b'i ka temps fanga bɛɛ o gɛlɛya ɲɔgɔnna m'o sɔrɔ. Ni y'a san naani ye bi Mali jamana maralen don colonel Asimi Goïta n'a ka cɛdenw fɛ Ala ma hinɛ Ibrahim Boubacar Keïta ale ka fanga dafirilen kɔ k'a sababu kɛ ko majɛba de tun bɛ a ka baarakɛlaw na a ka fanga yɛrɛ dafiri bɔla jamanadenw na kɛrɛnkɛrɛnnenya la jɛkulu min yɛrɛ sigila sen kan n'o ye M5 RFP Mariam Kuyate ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la.